bietene jouer kalo kilinani biye samba fla ani mugan fla on ni sonjale be kanu baga jama kulu kilingilina bela jelen bismillah malikono ani malikoka akla kasinga aketo nyini ke aw fe sabula ambe retar kungurunina nga kuni on nale ko bela jelen ki bismillah Renouveau matin ni alibe renouveau sogomada kuna funi ko fo kene daele to la fle folini wala ni mandon ko di laje baga jama kulu kilingina bela jelima aw munube awachi ubla ka aw sigi ka sika ninjem kan la soro chuko yamina ambe aw fo dante folimuna aw munube no ka sero ka barake rola aw be ka an laje ko ni nyogontuma aw munube soro nawla ambe foli bilibili badi aw bela jelima lambe baga jama kulu folini tanuni oye aw bela jelintaye kadamne radio renouveau la ka tabla radio nyelini na fokata si anga faranka radio kilingina bela jilima ambi alame baga jama kulu bela jilinfo bietene dogo kundamne bi wa fem metalige kuna funi dogo kuna ninye ofene kene daele linyo ko bela jilinki bismillah anga dibila barake baga folibe di uma labe on sigira 5 studio kono yanno jama bela jilinda falino amadou el kunare ka fara isa kabasi dibi kan ani fanta to mota amena do kibaryo kono awi wala sa aw kilingina ka kuna siri danka sika kare ula amadou la sana in sokoma ni sona fanta to mota so mo ko bedi ani sonjali nyogala soro sokoma daina o ibisimla saha abe chogodi mana na kasinga ma bismillah ti gwasa ngolon kala kika fuite o te gamfe dunana na ibiduna bismillah ngani ado de ga kai joni dunambe mi polo flatenti ibismillah ti fuite joni dunai fanasa ibe nyini ngadese ha kadese jubenda so fe maladi e bay ko keto fe amadu mo te tanye kuna funduma jume kuna foni dumambe dumai minye amargo bulila gomai minye abe mawko na amargo wulile balibe geddi braye o fana yata problem more aywa o ma yire fana ki danse ani nyon soro kokura angar sige make minye mi make balani no ne o daile la anu digate menanyere Amadou Soni doron ina o kene daele kanu maga jama kuli kuna foni jelien o nasirati kefe o kama biso komadina wala li konna lani obe décryptage ko fo kuma se mi sukantira anfe ni obe na wala isa kabasidi be fe o de réserve anye ota okumin konna la ka kenye ni CDAO tunkelo no ganyankili mi bi malikan abe kalo chamambo o nyankilu koni olu willahi obe embargo ko fonga awulila chogodi awulili condition jume isa kabasidi be alebena adado o konyawla kaseka nyafolike bela jilenka family nyuman soro anga bima welile o economiste ni o modibo mawu makaluye anabena nyogola soro ka kenya ni nyankili wulile ka bo malikan CDAO fe amena ma o kan ko sobe keren yala yele majumo ne benana do kola ka kenya ni embargo wulile Sedi Jara ali anga bidon bara nyogon wulile Sedi Jara alebena kuma ani affaire doka keren yala farikulu nyanaje o nasirati kefe fem kon betalike équipe nationale la anga basket kelaw olu de kodo aywa ko olu kon banaka jeu doke uranda ka ofeno kuka banku nye jumedi ka kodun kera chukudi Sedi Jara alebena o kibaru yaji maliden kilingilina ma soribe bismillah ina folla dala kula tanga sigin kibaru yaw ko di maliden kilingilina ma kene yakuna foni ofenebe di ankanu baga jamakulu bela jelema bi sogomadaina beka sika family jonjon soro kuna fundi gafi unye fura folo la selu antenyina oluko chugashila Alexis Feneka la selu beke ni anko mimako Alexis Mason kafara anka don foliduma alekan ko bela jidinki bismillah wakati bulu da chugo obe bara udaile kuno ko bina gulon kabala mali fambe samia fefien obena chi anga marabulu kilingilina bela jilin kono funtawdin wurodugo yan fanyi bo ala ko anga koron fe marabulu konna la bi oluga yoro janfleli go gele adobe do ala ka sababu yake gongon blonye yoro janfleli min kodo min ba damne kilometri fla katabla woro bonyon ko la mali fanto fe gele tina na yoro janfleli la ula sanji ko kon bolo dalendo abolo da chugo oyenu nye biso ko madaina marabulu mun mese ku sigi ni sanji ko ye oyo buguni kita nyoro kai
ka taa se Kulikoro kɛɲɛ ka yan fan ma tilela fana to dunni kɔfɛ ka taga bila sufɛla la Sanko bolo dalen don Gao, Menaka, Tombouctou, Nara, Nyoro, Douanza, Mopti, Banyangara, San, Segu, Kucala, Sikasso, Dioula, Buguni, Kulikoro, Kayi ani Kita. Tilega ina finteni hakɛyaw olu cogoyaw ye ninnu ye Kayikaw fɛ yen nɔ ka fara Kulikoro kan bi tilega ina olu ka tile bɔta hakɛya o ye kɛ digiri 35 ye Sikasso 31, Segu 36, Mopti 37, Tombouctou digiri 40, Gao 41, Kidal 43 fɛn bɛ tali kɛ Menakala olu ta bɛ kɛ 42 ye Tawudenikaw olu ta bɛ kɛ digiri 46 ye Buguni ani Kucala bi tilega ina olu ka tile bɔta hakɛya o bi jɔ digiri 34 na fɛn bɛ tali kɛ Kitala ani Nyoro olu ta bɛ kɛ 37 ye Narakaw olu ta bɛ kɛ digiri 39 ye Douanza 38 San Banyangara 36 Dioula 35 Gourmara Rus digiri 41 Bamako distriki kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la samiya fɛ fiɲɛ o bɛ ci nka fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ gɛlɛya foyi kɔntena na do bi yɔrɔjan filɛlu la ko sanji ko bolo dalen do bi tile bintɔ ka don su kɔnɔna na tilega ina finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 34 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 12 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 19 ale mana se ni wagati boloda cogo ye bi tɛnɛn sɔgɔma dɔgɔkun daminɛ ka di aw ma aw ka se ka aw cogoyaw dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la an bɛ dugawu dɔn kɛ Ala ka bi tɛnɛn tile hɛrɛ di bɛɛ lajɛlen ma an bɛ don kibaru kɛnɛ dayɛlɛ aw ye sisan kibaruya minnu bɛ don kibaru kɔnɔ o bɛna lase Amadu fɛ kanubaga jamakulu kɔrɔtalen don yalima ko lase jumɛnw de bɛna kɛ sɔgɔmada in na ari nouveau matin kɔnɔna la Amadu donc kibaru dayɛlɛ tabarikala an b'a dayɛlɛ ni bonya ni karama ye an ka kibaruya bakuruba bɛ tali kɛ bakuruba kelen na sanction o wulila ka bɔ Mali kan kunungo jɛrɛ senfɛ an bɛna kuma kan ka kibaruya misɛnnin dɔw bila olu cɛma sisan dannen nɔ ka bintɛnɛ baaraw nɛgɛ kuru k'a gulon ka sɔrɔ ka sini dugawu ɲini k'o ye don dɔ ye a y'aw bisimila aw ni ce saga 36 o bɛ Diongaw fɛ Dawuda Kanɛ ani Dio Gari commune dugu Makuru kara bɛɛ lajɛlen olu b'a la k'an lasɔrɔ monsieur le maire sababuya la ani u bɛ ɲɔgɔn fɛ saga n'a ka waati Mamadu Traoré Zale Kati concert cercle Maɲuma ninnu bɛɛ ye jɛmukan in kanubaga ye fo ka se aw yɛrɛ minnu bɛ yen n'aw bɛ k'an lamɛn aw bɛ k'an filɛ aw ni ce a ye aw bisimila an y'a fɔ ten tɔ Mali kalo 6 min ye ɲakili an tun bɛ o kɔnɔ n'a bɛ tali kɛ farafinna worodugu yan f'a ka keleyatɔ CEDEAO ka kɛ ni an ka jamana kɔnɔ ko politiki taasiraw ni fɛn caman ye olu kɔni tun ye ɲakili bi jamana kan don ka bɔ fanga bonyana kosɛbɛ kunungo hakilinaw bɔra ka bi k'a yira k'a fɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲakili kɔni a wulila nka CEDEAO ye i sonni sigi fɛn min kan n'olu b'a la ka sira o ɲɛ o ye k'a fɔ maa minnu bɛ transition ɲɛmaɲan baaraw la ko olu kana kɛ cɛbɔ ye ni transition bɛ kuncɛ ni kalafili mun ye o fana y'a ta ko kura wɛrɛ ye min hakilinaw fɔra a kɔnɔna la nka maliden tun bɛ jɔrɔ fɛn min na an ka ɲininiw na o ye ɲakili ka se ka wuli ɲakili ale wulila o kɔni kɛra kibaruya duman ye min fola maa caman kɔni fɛ ko fiɲɛ bɔ danna sɔrɔ jamana bolo sabula muru bɛ maa min k'a la ani muru tɛ maa min k'a la aw ka kɛtaw tɛ kelen ye an bɛna lajɛ waasa jamanadenw ye tɔɲɔ min ni muɲu mun kɛ o fana ka se ka kɛ waleɲuman dɔn ye u ye ko dɔw ka se ka nɔgɔya waasa jamanadenw bɛ se ka fiɲɛ bɔ da kura sɔrɔ i n'a fɔ a laɲininen don cogoya min na n'an bɔra yen nɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna kibaruya wɛrɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana in kɔnɔ dugu caman bɛ yen bi minnu bɛ gɛlɛya min kɔnɔ gɛlɛya dɔw bɛ tali kɛ lakanako la i n'a fɔ an ka ɲɛmaayaso y'a jira cogoya min na dugu dɔ bɛ yen ni o ye Intrigar ale ni Ansongo cɛ bɛ kilo 40 bɔ ko Bamanci kɔni sugu dɔ Mali dɔw ye bingali kɛ ka ɲɛsin olu ma juillet kalo tile 28 tɛmɛnen k'u taara ni baganw ani balo ni fɛn wɛrɛ u ye o kɔfɛ fana ko min bɛ tali kɛ
ka do malide do be minismana mena ka ka fe ko ale fana bunena ani konina ka don ga fo malide nga ale koni civilia be barake minisma koni hukumu konna la mena ka fe ko ale bunena ni na alamsa do juin kalo kli bi saba ma marfatigi do olu fe ko fe fana mi metalike ka don ga fo bukuninga ka commissariat mi be ko lu koni tegeda karatu fendo ka no biti ka do barko keme shekin bonyango konina koni wulika jo kera buguninga ka commissariat fe ka wulika jo la niye ako taka laje koni metalike kurtu sira fe ka se ka nimpen chejugu lado anga jamana konnala ko buguni police yu jenyoro fin akola ka se ga tegeda akanga lateme sira munu fe ko baraw olu be sena ko fe fana minye kibara na sira tegela ko sijo tamani mo ka fola dugumi be ni ale be wele ko kiri koro marala ka don ko duguma ko ni jean kalo kle bisaba temeni ko bamaji do ko ni fana tara bagabagali ta ga nyesin oluma ko ka se ko ka e ka don afo yoro nunu bla choya mina fana kele do gele abai gele amin be ni o kele do ka duguma o dikumunu do ya ira ka folu ba kanu ka bodugu ko nanga utna songa do o ka do oluka kewale olu o konnala o kofe fana mi metalike bagamara law koni ko lu fana dusuma kasle do bi ka keni mana buruburu munu me fulo na be sababu ye ka dekun la se sigida ma kusebe na be dekun yere la se bagango yere nasra tege ma lu koni fana be o hakilina yirawla o ka keni ka do lu ka ko kaleli wale ya do kulo koni ka do minye ka do wuli ka jodo kera anga kuna fundila do fe Fédération nationale de groupement mumbe no lu nyeshine do bagango ni so ko ma oluka seka ikado hakilina do de awa sanogo ale nyini do ko ka ngalaje walasa ka seka dankari manafroko charili la jamana konna la mali nyama koni sharia do bla 5 ans janvier kalo kile mukan ani saba san bafla ani tan fla konna la mima yira ka fo ko kana manafroko glan akana ladu ale ni afereli ko o kana ke mali dugukolo sanfɛ allo ya soro la sharia ya yira ka fo ko manafroko kana filifili an filɛ ni waati mun na manafroko kɔni carili an ka jamana kɔnɔ o ma ban fɔlɔ min yɛrɛ kelen do gɛlɛyaba ye bagan maralaw ma kosɛbɛ sabula baganw kɔni yala yalatɔ mana bɛn ni manafroko ye fan o fan u b'o dun tɔɔrɔba de do n'i taara an ka bagan marayɔrɔ fɛn o fɛn la i b'a sɔrɔ duguba kɔnɔ nɔgɔ a bɛɛ lajɛlen tɔnyɔrɔ de do n'i ye nɔgɔ ta 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 80 ɲɔgɔnna o moins mana do quoi parce que mana de y'an ka sannikɛla ye mana de y'an ka fɛn marala ye balo tɛ yen u bɛ mana in dun donc mana in a bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana se bagan ma a bɛ se k'a faga donc tɔɔrɔba b'a kɔnɔ. ka kɛɲɛ ni gɛlɛya in ye jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Fédération nationale du groupement interprofessionnel de la filière bétail viande au Mali olu ka ɲɛmaa ale kɔni ye wele bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen de bɛ se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin waleya in kɛlɛ. o ye ne ka welelikan bɛ ɲɛsin malidenw de ma mali bɛɛ lajɛlen ma mali fangaw tɛ parce que n b'a dɔn sariyaw taara a la déjà donc faamaw y'u ka baara kɛ mais a bɛ an yɛrɛ maliyɛnw de bolo ka waleya donc k'a dɔn k'a fɔ bi minnu bɛ mana dilan kɛ an k'an ka jɛ ka miiri fɛn bɛ se ka bila mana nin place la fɛn bɛ se ka mana nin nɔnabila kɛ donc n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ tiɲɛni se an yɛrɛ ma parce que a ti yɛlɛma n'a donna dugukolo la a bɛ dugukolo tiɲɛ a bɛ tiɲɛni se an ka nafolo ma a bɛ tiɲɛni se an ka du kɔnɔnaw ma. ni sariya min kɔni bilala sen ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ san 2012 kɔnɔna la ale kɔni lawaleyali kɛlen do gɛlɛyaba ye. tabarikala saga 42 Fanta Tumuta ɲɛmayaso ye min kalifa an na bi ka lase kibaruya la o ye nin ye an bɛ taa ɲɛfɛ. An bɛ taga ɲɛfɛ kibaruya wɛrɛ na siratigɛ fɛ an bɛ taa an ka siraba kanaw la Amadu ni kɔni an donnen dɔgɔkun min kɔnɔna la an donnen do seli dɔgɔkun kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ adamadenw ka taa ni ka segin a fanga ka bon kosɛbɛ o la Sori Ibrahim Jalo ka jateminɛw bolila fɛn jumɛn de ka sɔgɔmada in na an ka siraba kanaw la sirabaw yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn de kɔnɔ an ka nɛgɛ karafitigi Batoma ye a b'a lajɛ n'a ni Sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ.